fo ka aw wale ɲuman dɔn aw minnu matarafalen don Sheri Fila Jabaramuso la sanga ani wagati aw bisimila ko kura kɛnɛya jamukan kɛnɛ kan jamukan min sigi kun ye ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya waleya minnu ni an y'u matarafa ka ɲɛ a ka ca la a bɛ kɛ sababu ye ka an dɛmɛ ka an farikolo kɛnɛyaw ni k'u sinsin ko ɲuman ka tila ka don ani kɔlɔlɔ caman ni ɲɔgɔn cɛ bana bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ minnu ye o sira kan bi an kelen don ka wele bila kɛnɛya tigilamɔgɔ musoba dɔ ma min ni ale ka dɔntaw ka bon kosɛbɛ kɛnɛya ale bina kun kan ani ale bina jɛbi ka masala babusen kan babusen min ni ale de bɛ wele ko mura banbali walima dɔw b'a fɔ ko muraba sinusite n'o ye a nanzarakan ye an bɛna kuma galamani ten wo a la a k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ an n'an filɛbagaw ɲɛna an bɛ sɔrɔ ka don baro kɔnɔ balimamuso bɛ se k'a kɛ to ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an n'an filɛbagaw ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله an bɛ ala fo ala min kɛnɛ don an garijɛgɛ la bi n bɛ Sheri Fila mɔgɔw fo n bɛ lajɛbaga bɛɛ fo ne tɔgɔ Dr Tarawele Kajatu ne ye spécialiste ORL. Ok, an bɛ fo ka i wale ɲuman dɔn an ka weleli jaabili la bi ka na an ka kɛnɛ kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na an bɛna jaabi ka masala kɛ babusen min kan an ye min fɔ aw ɲɛna jamukan daminɛ na ni mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni aw bɛ fɛ ka aw sen don jamukan in na wali kelen ni ɲininkali bɛ aw fɛ ka ɲɛsin babusen in ma ni o ye mura banbali ye a bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni o de ye 93 91 68 92 Dr Kajatu Traoré yalima i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna fɔlɔ i ka cakɛda yɛrɛ bɛ tali kɛ mun de kan yanni i k'i da maga an ka babusen na fɔlɔ. O ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ ne ka baara ye ne ye spécialiste ORL ye an ka cakɛda dɔɔnin tɛ kosɛbɛ ne ka baara bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnalen ma nun furakɛ kan furakɛ ani da kɔnɔna ni tulo banaw an ka baara bɛnnen don olu bɛɛ de furakɛli ma. Ok, o de ye ORL ye. I ni ce sanni kunnafoni ninnu dili la o hukumu kɔnɔna na i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye an ka babusen yɛrɛ kan ni o de ye mura banbali ye. Awɔ i ka nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ barisa mura banbali nin bana don mɔgɔw tɛ a dɔn kosɛbɛ donc ne yɛrɛ y'a ɲini ka na kuma a kan k'a fɛsɛfɛsɛ walasa mɔgɔw bɛ se k'a faamuya cogo min. Donc i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye sisan an n'an filɛbagaw ye walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ ka d'a kan mura banbali in kuma ka ca kosɛbɛ. O bɛ tiɲɛ mura banbali ni an b'a wele nanzarakan na ko sinusite bamanankan na a bɛ fɔ ko mura banbali ou bien mura gɛlɛn donc mura in ale bɛ sɔrɔ fɛn caman fɛ ale mura in nunso banaw de don nunso an b'a fɔ o de ma ko sinusite maintenant pour que i ka mura in yɛrɛ faamu f'i ka sinusite faamu sinusite yɛrɛ ye mun ye sinusite nafa ye mun ye n'i m'o faamu dɔrɔn i tɛ se ka mura in faamu. I bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an n'an filɛbagaw ye sinusite yɛrɛ kan ale n'a nafa ye mun ye adamaden yɛrɛ farikolo la. Ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ ɲɛda la wo dɔw de bɛ an yɛrɛ ɲɛda la o wo ninnu a bɛ fɔ olu de ma ko sinusite o wo in de bɛ communiquer ni nun kɔnɔna yɛrɛ ye donc wo in caman bɛ ɲɛda la wo in minnu bɛ ɲɛda la dɔw bɛ ka na kɛnɛma dɔw bɛ ka na kɔnɔna la minnu bɛ ka na kɛnɛma an b'a fɔ o ma ko sinus antérieur o ye fila bɛ ɲɛda dugumana la o ye sinus maxillaire ye fila bɛ ɲɛda sanfɛla la a bɛ fɔ o ma ko sinus frontal n'o kɛrɛ la min na ka na dɔ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko ethmoidal antérieur donc ale ye kɛnɛma nunso ye donc ni ba la i bɛna kɔnɔna fɛnɛ la kɔnɔna nunso fɛnɛ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko sinus sphenoidal ale fɛnɛ ye fila ye ale bɛ kɔnɔna la ale ni kunkolo ka surun kosɛbɛ dɔ fɛnɛ bɛ o kɛrɛfɛ a bɛ fɔ o ma ko ethmoidal postérieur ale fɛnɛ ye kɔnɔna ta dɔ ye maintenant sinusite yɛrɛ nafa ye mun ye sinusite yɛrɛ b'a to ɲɛda yɛrɛ hali cɛɲa min bɛ ɲɛda la sinusite ɲɛ b'o la o jɔyɔrɔba t'aw la o kelen fila sinusite a bɛ kunkolo yɛrɛ lafiya ale de bɛ fiɲɛ di kunkolo bɛɛ ma pour que kunkolo ka lafiya min bɛ tɛmɛ fiɲɛ bɛ tɛmɛ nun kɔnɔna de fɛ ka taa sinusite kɔnɔ o de bɛ kunkolo lafiya. Donc o b'a yira mɔgɔ caman b'a fɔ ko kunkolodimi gɛlɛn ni fɛnw ale jɔyɔrɔ bɛ se ka ye o la. N'a bɔra o la tuguni ni i bɛna choc kɛ pour que choc yɛrɛ kana se kunkolo kɔnɔfɛnw ma sinusite de bɛ kunkolo yɛrɛ protéger hali i bɛ kuma min kɛ pour que kumakan yɛrɛ ka ɲɛ ka ja sinusite ɲɛ b'o la fiɲɛ sama sinusite ɲɛ b'o la
donc ni sinisi le kɔnɔna banna n'ale infectera kuma dɔ la infection virus bɛ se ka don a kɔnɔ bactérie bɛ se ka don a kɔnɔ kuma dɔ la infection fongique fana bɛ se ka na mais kuma dɔ la n'an b'a fɔ ma bamanankan na ko moisissure olu champignon bɛ se ka kɛ nunso in kɔnɔ donc n'o kɛra a bɛ fɔ o de ma ko sinusite b'a faamuya o de ye sinusite ok donc o de bɛ na ni muraba ninnu ni fɛn awɔ ok mais ni i m'o faamu dɔrɔn i tɛ se ka sinusite faamu hakilila an n'a filɛbagaw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ nin kunnafoni ninnu na an bɛ aw hakilina jigin k'a fɔ ko jamukan in ni aw bɛ fɛ ka aw sen don a la ni ka ɲininkali kɛ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw la wali kelen ni aw bɛ fɛ ka aw hakilina yɛrɛ di jamukan in kan walima a taabolow kan aw bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni o de bɛ tali kɛ 93 91 68 92 docteur Kadiatou Traoré i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye nafa jumɛn de bɛ babusen kuma fɔli la an filɛ nin yɔrɔ la parce que mɔgɔ caman bɛ yen u b'a fɔ ko docteur sinusite de bɛ la a nana fɛn kɔ la ou bien n bɛ sinusite sɔrɔ n somɔgɔw la ne yɛrɛ bɛ yɛlɛ parce que olu si tɛ an caman b'o la dɛ a tɛ sɔrɔ somɔgɔw fɛ bana de don bana bɛ nunso kɔnɔ kuma dɔ la i b'a sɔrɔ banakisɛ bɛ kuma dɔ la i b'a sɔrɔ nunso kɔnɔna fununen don donc fiɲɛ bɛ tɛmɛ nun kɔnɔna de fɛ n'i ye mura simple kɛ mura simple an b'a fɔ o ma ko rhinopharyngite ou bien rhinite simple ou bien mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ ko rhume donc n'i y'o kɛ ni o ma traité ka ɲɛ o bɛ se ka na ni sinusite ye ni o ɲindimi fɛnɛ o bɛ se ka na ni sinusite ye ɲindimi kɔlɔlɔ o bɛ na ni sinusite ye donc a ka kan mɔgɔw ka a faamuya kosɛbɛ sinusite in yɛrɛ ye fɛn ye maintenant sinusite a bɛ se ka kɛ aigu ye mun ye k'a daminɛ bana don kuma la farisogo la fo kana se kalo 3 ma o ye aigu ye n'a tɛmɛna kalo 3 kan o ye chronique ye maintenant fo mɔgɔw ka sinusite ni mura fana différence dɔn parce que mura simple ale tɛ tɛmɛ tile 10 kan ok hakili an ka jamukan kɔnɔ an da bɛna se o yɔrɔ fana ma a bɛ tɛ tɛmɛ tile 10 kan donc o de y'a différence donc n'i tɛmɛna tile 10 kan dɔrɔn mura la dɔrɔn i k'a dɔn ko fɛn dɔ b'a kun kɔrɔ a ka kan i ka se spécialiste ma ka faamuyali ɲini i ka bana la u ka furakɛli kɛ i la min bɛ se k'i lafiya ok i ni ce i ka nin kunnafoni ninnu na hakili la an n'an filɛbagaw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ nin kunnafoni ninnu na ka da kan mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ a kun bɛ minnu kɔnɔ k'a fɔ ko sinusite a bɛ sɔrɔ tiɲɛ de fɛ n'a b'i somɔgɔ la dɔrɔn i bɛ se ka sigi ni a sɔrɔli ye o kɔfɛ an ka ɲininkali filanan docteur i ye sababu ni sababu minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni sinusite ye i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an na awɔ o diyara n ye kojugu sababu min bɛ na ni sinusite ye n'a fɔ cogo min na infection de don ou bien inflammation infection jumɛn don infection virus bɛ se k'a kɛ bactérie bɛ se k'a kɛ kuma dɔ la champignon bɛ se k'a kɛ mais a bɛ sɔrɔ u bɛ don sira jumɛn fɛ voie fɔlɔ ye voie rhinogène an b'a fɔ ko voie rhinogène a bɛ tɛmɛ nun fɛ nun kɔnɔna fɛ ni nun kɔnɔna yɛrɛ jateminɛ kuru dɔw bɛ nun kɔnɔna la a bɛ fɔ o ma ko cornée o kuru jukɔrɔla ninnu na o de bɛ o wo ninnu de bɛ taa bila sinus ninnu na donc ni mura kɛ kuma dɔw la kuru ninnu bɛ bonya a bɛ wo datugu donc ni fiɲɛ tɛmɛ sira datugura dɔrɔn nunso bɛ bana o kɔni gɛlɛya bɛ wuli o la ok donc ni banakisɛ ninnu donna o kɔnɔna la o de ye sinusite ye maintenant banakisɛ ninnu bɛ don cogo di u bɛ don nun fɛ u bɛ se ka don da kɔnɔna fɛ an b'a fɔ minnu ma ko dent de sagesse o da ninnu tagaji ye digi bɛ fɔ sinus maxillaire kɔnɔna la donc i bɛ se ka infection sɔrɔ o fɛ donc o b'a yira k'a fɔ olu yelen bɛ ɲɔgɔn na ni hali ni da kɔnɔna ma sanuya ka ɲɛ a bɛ se ka fɔ k'i bɛ se ka hali n'i taara ɲin bɔ n'i ye ɲin bɔ a ka kan i ka ɲin traiter ka ɲɛ sinon on peut avoir une communication bucco-sinusienne infection bɛ se ka tɛmɛ ɲin bɔn yɔrɔ fɛ ka taa fo sinus kɔnɔna la n'a sɔrɔ la ɲin minnu bɔnna ni tɔgɔju de don o bɛɛ bɛ se ka kɛ mais ni fan wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ n'olu tɛ ɲɔgɔn sira la n'olu tɛ ɲɔgɔn sira la sababuya wɛrɛ jumɛn bɛ se ka na n'a ye bon i b'a dɔn hali ni mɔgɔ yɛrɛ n'i dalen don hali dɔgɔtɔrɔso la i n'a fɔ yɛrɛ ni fɛn ninnu na tuma dɔw la i bɛ se ka sinusite ta yen yɔrɔ la parce que tuma dɔw la sɔnni bɛ don i nun fɛ donc sanuya tɛ matarafa o yɔrɔ la i bɛ se ka infection ta nun na tuma dɔw la fɛnɛ ni accident kɛ traumatisme accident dɔw kɔfɛ i bɛ se ka sinusite ta donc hali ni mɔgɔ ye accident kɛ a ka kan ni ɲɛda yanfan don i ka taa spécialiste ORL fɛ a k'a lajɛ
donc o yɔrɔ la o b'a yira k'a fɔ ko hali an kan ka ba don fɛnɛ sanuya la walasa an bɛ se ka kisi ka an tanga sanuya jɔyɔrɔba bɛ CSD la n'an sera furakɛli yɔrɔ ma n bɛna o fɛnɛ expliquer kosɛbɛ. ok an bɛ aw hakilina jigin k'a fɔ ko an ka bi jamukan bɛ ka tali kɛ fɛn min kan o de ye mura banbali sinusite ni o ye a nansaralakan ye ni aw bɛ fɛ ka aw sen don jamukan in na aw bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ ni ɲininkali bɛ aw bolo ka tɛmɛ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw la o nɛgɛjuru sira o le filɛ ni 93 92 91 68 92 an ka ɲininkali filanan Dr Kajatu Tarawele yalima n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sinusite ale ye mɔgɔ min minɛ tamasiyɛn jɔnjɔn jumɛnw de bɛ yen nɔ min bɛ se ka i lasɔmi k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ sinusite ye i ka se ka wuli ka se kɛnɛyaso la. ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ o yɛrɛ de ye spécialiste nafa ye parce que n'i nana lajɛli la i bɛ taamasiyɛn fɔ en fonction de ça an b'a dɔn sinusite jumɛn atteint don en fonction de ça an b'a dɔn furakɛli kan ka taga taabolo min fɛ en fonction de ça an b'a dɔn fɛnɛ lajɛli sugu min kan ka d'i ma n'a sɔrɔ hali arajo de kan ka d'i ma ou bien scanner de kan ka d'i ma i ka kumaw fɛ an b'a dɔn fɛn min kan ka kɛ donc ɲininkali nafaba de bɛ o la. ni i nana an bɛ ɲininka yɛrɛ de i n'a fɔ ko polisiso la ɲininkali bɛ kɛ cogoya min na o ɲininkali dun man di kuma dɔw banabagatɔw ye. voilà maintenant a taamasiyɛn fɔlɔ-fɔlɔ ye kunkolodimi ye maintenant ale kunkolodimi fɛnɛ ni kunkolodimi tɔw tɛ kelen ye wa kuma dɔw la a bɛ juguya position dɔw b'a juguya maintenant ɲininkali fɛnɛ cogoya la i bɛ se k'a dɔn muso jumɛn bana b'o la a tigi ka ɲininkali dɔrɔn na n y'a f'i ye cogo min wo minnu bɛ yen wo minnu bɛ ɲɛda jukɔrɔ an b'a fɔ o ma ko sinus maxillaire maintenant ni infection bɛ ale de kɔnɔna la sisan nɔ a tigilamɔgɔ bɛ n'a fɔ a docteur ne kunkolo bɛ n dimi ɲɛda jukɔrɔlaw de bɛ n dimi ni n biri hali ko n bɛ seli n bɛ seliji ta ɲɛda bɛ girinya a bɛ digina n'i y'o fɔ an b'a dɔn ko sinus maxillaire bɛ atteint nɔ. kuma dɔw la fɛnɛ u bɛ na u b'a fɔ a docteur ne kunkolo bɛ ka n dimi kunkolodimi a bɛ ɲɛ sanfɛla dɔrɔn de la a bɛ ɲɛ sanfɛla la a bɛ n dimi wa a bɛ to ka kɛ tan a bɛ n dimi ni n yɛlɛma i n'a fɔ a bɛ panpan ni n yɛlɛma a bɛ digina maintenant n'o don an b'a dɔn ko sinus frontal de don ɲɛfɛla in de don ecmoidal antérieur fɛnɛ bɛ yen n'o o yɔrɔ fɛnɛ don dimi bɛ jigin ka na ɲɛ la ka na ɲɛ kɔnɔna na ni min kɛra ninnu na i b'a dɔn ko a nin tigi sinusite ecmoidal de bɛ a la o bɛ ye kɛnɛmamusow ye maintenant ni kɔnɔna don sisan nɔ komi olu tɛ ye kɛnɛ na olu bɛ fɔ kɔnɔna la a tigi b'a fɔ a docteur ni ɲɛ kɔnɔna de bɛ ka n dimi douleur bɛ don fo nin kɔnɔ donc tuma caman mɔgɔ caman b'a fɔ ko douleur bɛ ɲɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ ɲɛ tɛ mais sinusite de don docteur douleur bɛ fu ɲɛ kɔnɔna la a bɛ kɛ caman kɔnɔ ko ɲɛdimi b'u la u b'a fɔ k'u bɛ taa ɲɛdimi furakɛlaw fɛ yen nɔ ecmoidal postérieur fɛnɛ bɛ kɔnɔna la min kɛrɛ la mais ale bɛ kɔnɔna la dɔɔni donc ale douleur fɛnɛ bɛ taa kɔnɔna la o ye douleur yɛrɛ kuma dɔ la a bɛ fièvre k'i la maintenant ale fari bɛ kalaya maintenant ale fari kalaya bɛ daminɛ 38 la 38 degré Celsius ka na 39 degré Celsius la o b'a yira k'a fɔ ko a fari kalaya ka jugu kuma dɔw la fɛnɛ min bɛ girin bɛ na docteur ni nun fila bɛɛ gerenen n tɛ ka se ka nunji tɛ bɔ mais a gerenen don a taamasiyɛn dɔ fɛnɛ ye nunji yɛrɛ fɛnɛ nunji bɛ jigin i b'a sɔrɔ nun dulenba don ou bien i bɛna docteur kasa de bɛ bɔ ni nun na kasa goma o b'a yira k'a fɔ kasa an b'a fɔ o ma ko kakɔsini o tɛ gansan ye i kan ka wuli joona ka se nun furakɛlaw ma ou bien ne ka kasa ne tɛ fɛnw santi ka ɲɛ kosɛbɛ n ka kasa dɔn awɔ a bɛ fɔ o ma ko hyposmie kuma dɔw la yɛrɛ a tigi tɛ kasa foyi mɛn tɛ foyi mɛn hali ni wusulan sigi a kɔrɔ a t'a mɛn a tɛ foyi mɛn an b'a fɔ o ma ko anosmie olu fɛnɛ y'a sen dɔ ye nun bɛ geren nunji bɛ bɔ kuma dɔw la fɛnɛ min bɛ se ka ci joli misɛnmisɛnnin bɛ bɔ nun fɛ o fɛnɛ b'a la. ok o b'a yira k'a fɔ ko nunci bɛɛ tɛ i ka miiri ka taa bana suguya wɛrɛw la minnu ma gɛlɛn kosɛbɛ n'a mɛnna a bɛ nun kɔnɔna bɔsi ka nun kɔnɔna inflammé donc jolisira minnu bɛ yen a bɛ se ka olu bɛ se ka jeli bɔ dɔɔnin donc n'olu kɛr'i la dɔrɔn i bɛna dɔgɔtɔrɔso la a ka lajɛ kuma dɔw la yɛrɛ a taamasiyɛn dɔ fɛnɛ ye min ye ni mɔgɔw tɛ min dɔn nuyaji bɛ jigin kan kɔnɔ n'i y'a tigi kan kɔnɔna la i bɛ nunji dulenba ye kan kɔnɔ donc o ye sinusite taamasiyɛn dɔ ye
na examen physique fɛn na ni min kɔnɔna lajɛ n'a f'i ye cogo min na n ko kuru minnu bɛ yen a bɛ f'olu ma ko cornée olu jukɔrɔlaw la ostium de bɛ yen nɔ donc i bɛ se ka nɛn sigilen o yɛrɛ kɔnɔna la donc n'i ye nɛn sigilen o kɔnɔna la dɔrɔn i b'a dɔn ko nin ye sinusite sen ye donc tuma caman mɔgɔw b'a fɔ ko mura bɛ na n ka mura tɛ ban i b'a sɔrɔ bana de b'i la donc n'o mura b'i la k'a tɛ ban dɔrɔn i bɛ na ORL fɛ yen an b'a lajɛ. Ya fo mɔgɔw k'a faamu fɛnɛ ko sinusite ye bana ye a bɛ komi pali a bɛ furakɛ ka ban pewu mais après i bɛ se ka sinusite kɛ tugun mais a bɛ furakɛ ka ban pewu. Ok, o faamuyana hakili la an n'a filɛbagaw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ nin kunnafoni ninnu na minnu bɔra ka kɛ sisan kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ ni aw bɛ fɛ ka aw sen don jamukan in na ni ɲininkali bɛ aw bolo ka tɛnku an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw la a bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni o de bɛ tali kɛ 93 91 68 92 o kɔfɛ Dr Kajatu Tarawele yalima sinusite ni o ye mura banbali ye a bɛ se ka danfara ni bana jumɛnw de ni o ye diagnostic différentiel n'a ɲɔgɔnnaw ye. Parce que sinusite in kɔfɛ fɛnɛ bana caman bɛ yen o caman na i b'a sɔrɔ kuru bɛ nun kɔnɔna la ni kuru bɛ nun kɔnɔ tuma dɔw la kuru bɛ kɛ nun kɔnɔna la a bɛ taa fo nunso kɔnɔna la donc ni o kɛra tuma dɔw la an bɛ se k'a dɔn ko o ni sinusite fɛnɛ tɛ kelen ye a bɛ f'o ma ko polypose naso-sinusienne maintenant n'ale kɛra tuma dɔw la yɛrɛ ale bɛ se ka fiɲɛ tigɛ nunso fɛnɛ la ka nɛn sigi nun kɔnɔna la an b'a f'o ma ko sinusite réactionnelle. O kɔfɛ est ce que dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ min bɛ danfara ni mura banbali ye. Awɔ mɔgɔw bɛ mura simple ye mɔgɔw b'a n'o confond ɲɔgɔn na kosɛbɛ or que o dun filɛ infection virale de don virus b'a ka cycle kɛ a bɛ ban kelen tɛ hali dɔɔni. Mura simple an b'a fɔ o ma ko rhume banal ale ni sinusite tɛ fɛn suguya kelen. Mais i bɛ ale danfara ka bɔ sinusite la cogo di? N'ale mura simple don i b'a sɔrɔ fari bɛ kalaya mais a tɛ kalaya kosɛbɛ o ye kelen. Fila i b'a sɔrɔ fɛnɛ kan kɔnɔnaw b'i ŋɛɲɛ nun kɔnɔna b'i ŋɛɲɛ ɲɛ b'i ŋɛɲɛ maintenant hali n'o sugu ninnu kɛra an b'a ye ko mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ taa pharmacie la ka taa fura san u bɛ taa antibiotique san antibiotique ta u yɛrɛ ma nafa foyi t'a la antibiotique tɛ ta c'est viral virus b'a ka cycle kɛ a bɛ ban a banna maintenant n'i tɔɔrɔlen don i bɛ se ka nun ko ka jɛ ni fari kalayara dɔɔni i bɛ se ka farisumayalan ta ni nunji bɛ ka caya i bɛ se ka fura dɔw mura fura simple dɔw ta minnu bɛ nunji jɔ mais ça ne nécessite vraiment pas ka antibiotique ta. Ne bɛ fɛ k'o yɛrɛ de fɔ kosɛbɛ. I bɛ mun fɔ minnu bɛ fura ta o yɛrɛ ma parce que ni mura ye dɔw minɛ dɔrɔn fo u ka taga ka taa antibiotique de ta. An yɛrɛ mura fɔlɔlaw fɛ mura kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ kɔlɔlɔba de bɛ mura la mura bɛ se ka dankari mɔgɔ ka hadamadenya la. Mura bɛ se ka parce que ɲɛda nunso ninnu ni ɲɛ rapport man diya n'a compliquera a bɛ don ɲɛ la n'a compliquera a bɛ se ka taa fo kunkolo la a bɛ se ka méningite kɛ. O ye mura simple yɛrɛ dɔ ye o ye mura chronique de sinusite ye. O ye sinusite donc fo mɔgɔw k'a faamu mura simple n'i m'a traité ka ɲɛ ale de bɛ compliquer ka na kɛ sinusite ye. Ok, o faamuyana hali bi toujours ni sinusite ala y'a don mɔgɔ minnu garijɛgɛ la ni a dɔw bɛ yen u ma se ka wuli ka kɔn ka taa kɛnɛyaso la walasa furakɛli ni fɛnw ka kɛ complication wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ se ka sɔrɔ i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la. Complication yɛrɛ de diyara ne kosɛbɛ i n'a fɔ n kun y'a daminɛ cogo min na k'a f'i ɲɛna n ko sinusite c'est un rapport avec l'orbite a bɛ ɲɛda la a bɛ se ka bana ɲɛ bana dɔw ni sinusite a bɛ fɔ cogo di glande lacrymale ɲɛji bɛ dilan yɔrɔ min o fɛnɛ man jan sinusite la donc ni sinusite juguyara a bɛna don ɲɛ la a dɔw la ɲɛji bɛ bɔ a dɔw la i ka vision yɛrɛ bɛ se ka funu a dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ sinusite forme juguman dɔw bɛ yen olu bɛ na ni fo ka na se nin fiye ma. Sinusite bɛ se ka k'o sababu ye. Complication baw bɛ yen o bɛ na se fo nin fiye ma. A dɔw yɛrɛ ye urgence ba ye fo k'a ta tuma dɔw la yɛrɛ sinusite dɔw bɛ yen an b'a fɔ o ma ko sinusite maxillaire bloqué c'est à dire ni nɛn bloquera nunso kɔnɔna la a tigi tɛ se ka sigi a tɛ se ka jɔ fo ka taa n'a ye joona ka nɛn bɔ o forme bɛɛ bɛ yen donc c'est pour que mɔgɔw kana a banaliser ka sinusite banaliser de k'a fɔ ko mura dɔrɔn de la
mura tɛ dɔrɔn ye ne yɛrɛ bɛ kelen mais docteur mura dɔrɔn de bɛ ne awɔ parce que e bɔra ka kunnafoni minnu di sisan a ka dɔgɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen dɔn mura la hakili la jamukan in kɔfɛ ni mura ye mɔgɔ minɛ u bɛ wuli ka se kɛnɛyaso la ka taa ɲɛɲini. o de ka d'an ye kosɛbɛ mura furakɛla bɛ fan bɛɛ fɛ a b'an ka CCRF la a b'an ka dɔgɔtɔrɔsobaw la wa kiliniki caman fana bɛ yen mura furakɛlaw bɛ yen ni mura ye minɛ an kana taa pharmacie la ka taa mura dɔrɔn ɲɛna ka taa fura san i yɛrɛ ma ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛnɛya tigilamɔgɔw ka yamaruya ye. ok hakili la ni kunnafoni ninnu faamuyana kosɛbɛ an bɛ aw hakilina jigin k'a fɔ ko an ka nɛgɛjuru siraw olu labilalen don ni mɔgɔ min b'a fɛ ka i sen don jamukan in na ka ɲininkali kɛ ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ma ka ɲɛsin nin babusen ma u bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ ni o de bɛ tali kɛ 93 91 68 92 o kɔfɛ Dr Kajatu Traoré yalima i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye sinusite n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ mɔgɔ mun na furakɛli nasira fɛ yanni an bɛ don o hukumu kɔnɔna na yalima sinusite a bɛ se ka bɛɛ de minɛ wa denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba bɛɛ dama ka kan la ou bien si wagati dɔw de bɛ yen nɔ sinusite bɛ se ka mɔgɔ minɛ wagati minnu na. awɔ ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que sinisi ninnu olu bɛɛ tɛ forme ɲɔgɔn fɛ i y'a faamu denmisɛnnin fɛ i b'a sɔrɔ sinisi dɔw ma forme u ma kɔgɔ mais denmisɛnnin fɛ fɛnɛ sinisi ninnu yɛrɛ ka teli ka mɔgɔ minɛ kosɛbɛ an b'a fɔ o ma ko ethmoidite n'o sinisi ninnu bɛɛ b'a yan yɔrɔ la denmisɛnnin fɛ o de ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ maintenant sinusite a forme suguya ka ca mɔgɔkɔrɔbaw fɛ yen i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ farikolo kɛlɛkɛcɛw dɔgɔyalen don donc olu fɛnɛ mɔgɔw ka sinusite sɔrɔ ka teli i n'a fɔ jabɛti i n'a fɔ VIH donc ni olu b'i la n'i ye mura kɛ il faut pas banaliser il faut venir on va traiter. ok d'accord hakili la nin kunnafoni ninnu nin bɛɛ lajɛlen faamuyana an ka nɛgɛjuru sira o ye 93 91 68 92 i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye sisan furakɛli ninnu bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na est-ce que furakɛli ninnu bɛ kɛ ni furakisɛw tali de wa walima parce que an b'a mɛn mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko olu ka opération kɛra ni olu ka sinusite furakɛla ni opération i bɛ se ka mun fɔ. diyara n ye sinusite ale furakɛli cogoya ka ca ko dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la allo nɛgɛjuru sira tigɛra an bɛ se ka tɛmɛ n'an ka baro ye. ok maintenant furakɛli la fɔlɔ furakɛli yɛrɛ bɛ dabɔ fɔlɔ ka patient soulager ka banakisɛw faga maintenant traitement suguya fila don traitement médical bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko fura tali o bɛ yen maintenant o cadre kɔnɔna na fɛn dɔw bɛ yen ne bɛ fɛ ka n baser o kan kosɛbɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna min ye nun ko ye n'an b'a fɔ o ma ko désinfection rhinopharyngée ni bana ninnu kɛra i garisɛgɛ ye n'an ye nunkolon sɛbɛn i kun an bɛ ko dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la allo madame n balimakɛ a ni ce awa ko baasi la alhamdulillah i bɛ se k'a kɛ to ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna ne tɔgɔ ɲɛriya kamiso yaya kamiso awɔ ɲininkali jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an ka jamukan in ma voilà ne b'aw fɔ aw ka jamukan in nafolo kosɛbɛ aw kɛ bana yɛrɛ walanwalanni kɛcogo na a bɛ mɔgɔ caman bɔ fili kɔnɔ awɔ o hukumu kɔnɔ an b'aw fɔ kosɛbɛ dan tɛ foli min na i ni ce i ka foli la ok o tɛmɛnen kɔfɛ o filɛ ka bana min tɔgɔ fɔ nin ye yala ale bɛ se ka tiso banbali fana bila mɔgɔ la jumɛn banbali sinusite a bɛ se ka tiso fana bila mɔgɔ la kosɛbɛ m'a faamuya tiso i bɛ to ka tiso ok ka tiso awɔ n y'a faamu ɲininkali wɛrɛ b'i bolo wa awɔ bon o tɛmɛnen kɔfɛ filɛ ka ɲada ŋaɲali min fɔ nin ye awɔ o ɲada ŋaɲali in fana bɛ sɔrɔ ale de sababu la ka ɲɛda ŋɛɲɛ awɔ o faamuyara awɔ i ka ɲininkali banna sabanan yala a bɛ se ka ɲa fana ka yeli dɔgɔya wa ok y'a faamuyara
Voilà, o saba de bɛ ne bolo. D'accord, i bɛ se ka i ka jaabi lamɛn jamukan kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ bɛ na nin bɛɛ lajɛlen jaabi d'i ma n'Ala sɔnna. Merci. I ni ce i ka weleli la. Ok, docteur Traoré Kadiatou, an bɛ se ka continuer ni an ka furakɛli ye ni an tilala ɲininkali minnu kɛra an bɛ jɛ ka olu bɛɛ lajɛlen jaabi ɲɔgɔn fɛ. N'a bɛ fɛ k'aw sen don jamukan in na aw bɛ se ka weleli kɛ 93 91 68 92. Balimakɛ i ni ce i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ɲɛda ani tiso ani nun geren o bɛ an ka mura bana wɛrɛ la n'a bɛ f'o ma ko rhinite allergique donc i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen. Dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la allo. Allo i bɛ se ka hakɛ to ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna. Ne tɔgɔ Umaru Kulibali. Umaru Kulibali, ɲininkali jumɛn b'i bolo? Bon, ɲininkali ba tɛ ne bolo, ne b'a fɛ ka foli k'aw la a ka nin baara in na quoi. Awɔ. A ka baara in tiɲɛna nin taabolo ka ɲi parce que nin bana in de kɛlen don ka mɔgɔ caman sɛgɛn quoi. O ye tiɲɛ. Voilà, an bɛ foli k'a la, a bɛ continuer nin ye, Ala k'aw dɛmɛ. Amina yarabi. Ala ka laɲini bɛɛ sabati. Amina yarabi. Merci. I ni ce i ka weleli la. An bɛ se ka tɛmɛ n'an ka jamu. An bɛ tɛmɛ ni an balimakɛ ka ɲininkali tiso ani ɲɛda ŋɛɲɛ a ye ɲininkali kɛ a diyara ne ye kosɛbɛ parce que mɔgɔ caman bɛ sinusite ani rhinite allergique de confond u b'a fɔ ko sinusite bɛ na a tɛ ban or que sinusite n y'a fɔ cogo min komi pali a bɛ furakɛ ka ban pewu a bɛ se ka kɛ i bɛ don fɛn wɛrɛw la ou bien i bɛ don facteur favorisant na i bɛ se ka segin k'a lawuli par contre la rhinite allergique n'an b'a fɔ o ma ko allergie nuna bana y'ale fɛnɛ ye o la tisoli ka ca kosɛbɛ ɲɛda ŋɛɲɛ ka ca kosɛbɛ o la fɛnɛ nun bɛ geren i y'a faamu donc rhinite allergique ale tɛ ban. Ale de tɛ ban. Ale tɛ ban. Parce que ale bɛ sɔrɔ allergie fɛ. Allergie de fo ka allergène ɲini mun de bɛ ka tiso in bila n na mun de bɛ ka ɲɛda ŋɛɲɛ in bila n na fo k'o ɲini n'o ɲinina désensibilisation de bɛ kɛ bon an fɛ yan o man ca kosɛbɛ. Désensibilisation o ye mun ye bamanankan na. Ka n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min i bɛ allergie kɛ fɛn min na k'o ɲini. K'a ɲini k'a dɔn kun jumɛn de la nin bɛ ka kɛ sababu ye ka nin waleya in bila i la. Kɛ i la pour que a kana wuli tuguni mais olu ka suma an fɛ yen kosɛbɛ. Maintenant a ye ɲininkali filanan kɛ tugun a ko est-ce que a bɛ se ka problème don mɔgɔ ɲɛ la kosɛbɛ kolomɛrɛnin bɛɛ dɔrɔn de bɛ ɲɛ ni sinisi dɔw cɛ donc ni problème donna sinisi la a bɛ problème bɛ dankari ɲɛ la a dɔw la ɲɛji bɛ bɔ ɲɛji bɛ suri a dɔw la yɔrɔ bɛ fulu ɲɛkɔrɔ maintenant ni complication dɔw yɛrɛ b'a la tuma dɔ la ɲɛ nɛri bɛ sa. Dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la allo. Allo n balimakɛ a ni ce. I bɛ se ka hakɛ to ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna. Saka Traoré. Saka Traoré, ɲininkali jumɛn b'i bolo? Ne b'a fɔ. Foli diyara n ye. Ne mago bɛ ɲininkali min na a ka di n ye a ka kɛ bolo de la. A ka kuma? N'a sɔrɔ a ka kɛ bolo de la a bɛ musoya bana de don. N ma faamuya la. I ka ɲininkali ma faamu ka ɲɛ n balimakɛ. Awɔ. Ne fɛ u ka dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ nimɔrɔ b'i sɔrɔ. Dɔgɔtɔrɔso. Nimɔrɔ yɛrɛ. A numéro. Ok, problème t'a la jamukan kɔnɔ an bɛna tila ka dɔgɔtɔrɔ ka numéro bila kɔfɛ i bɛ se ka weleli kɛ n'Ala sɔnna ma. Ne fɛ ka ɲininkali kɛ bana min na bana dogolen don. Awɔ, ɲininkali min b'i bolo i bɛ se k'o fana kɛ. Ayi ne dɔrɔn de don. Allo. Ok, a faamuyara n'Ala sɔnna ma an bɛna tila ka dɔgɔtɔrɔ ka nɛgɛjuru sira bila i bɛ se ka continuer n'i ka. An tun bɛ furakɛli yɔrɔ la donc an banna traitement médical yɔrɔ la traitement ale ye suguya fila ye a fɔlɔ n bɛ ka kuma ninko de kan donc ni bana ninnu kɛra garisigɛ ye f'i ka kɛ mɔgɔ min ladirilen don furakɛli kɔnɔna la. Furakɛli mana f'i ye cogo min na i k'a kɛ ten. Voilà.
a fɔlɔfɔlɔ ka min ko an y'a jateminɛ ko min ko ka gɛlɛn kosɛbɛ mɔgɔw ma ka min ko fo k'a jɛ a b'a to banakisɛ tɛ mɛn nun kɔnɔ a b'a to nun kɔnɔna yɛrɛ golo bɛ segin a lahala normal la mais dɔw bɛ siran k'a fɔ ko nun ko fɛn à chaque fois mura b'i la i bɛ k'i nun o fana tɛna ni kɔlɔlɔ dɔ ye kɔlɔlɔ foyi t'a la ji de don kɔgɔji dɔrɔn de don ok hali ni nun kolan t'i bolo i bɛ se ka kɔgɔ kɛ ji wulilen na ni ji sumana ka nun ko n'a ye nun ko in yɛrɛ de ka ɲi nun ma kosɛbɛ maintenant traitement médical kɔnɔna la an bɛ antibiothérapie kɛ a bɛ dépend sinisi mun atteindre a bɛ dépend a bɛ degré min na furakɛli bɛɛ bɛ dépend o de la k'a daminɛ fura tali la fo kana se intervention ma maintenant traitement médical la an bɛ antibiotique dɔw di antibiothérapie bɛ k'i la kuma dɔw la fɛnɛ minnu bɛ funu jigin olu bɛ d'i ma wa antalgique fɛnɛ dimidalaw bɛ d'i ma pour que ka banabaatɔ lafiya maintenant ni minnu ye antibiothérapie cadre dépassé o la fo k'a taga a opérer opération min na o yɔrɔ de la opération min na parce que ni muso falen n y'a fɔ cogo min na ni fongique an b'a fɔ fɛn min ma ko balle fongique kuma dɔ la i n'a fɔ moisissure bɛ kɛ cogo min ni samiyɛ bɔra i tɛ nama ye yɔrɔ la kuma dɔ la a kɛlen bɛ fɔ ko nɔgɔlan dɔw bɛ kɛ nun kɔnɔna muso in kɔnɔna la maintenant ni o bɛ yen f'i k'a dɔn ka o bɔ ka nun kɔnɔna ko kosɛbɛ k'a jɛ ka furaw k'a la o de bɛ na ni opération kuma dɔw la fɛnɛ i b'a sɔrɔ nunso ye sinisi kuma dɔw la sinusite la i b'a sɔrɔ nunso kelen de talen don kuma dɔw la i b'a sɔrɔ nunso fila talen don kuma dɔw la i b'a sɔrɔ côté kelen dɔrɔn talen don kuma dɔw la yɛrɛ i b'a sɔrɔ nunso bɛɛ talen don donc ni o bɛɛ talen don n'i ye furakɛli kɛ a tɛ nɔgɔya dɛ a ka gɛlɛn donc o la fo ka opérer opération yɛrɛ alhamdulilayi opération minnu caman b'an fɛ yen sisan opération kɛko ɲuman caman bɛ yan nɔ alhamdulilayi a bɛ opérer fo k'a ɲɛ problème kɔlɔlɔba t'a la i bɛ i ka sinisi bɛ segin a lahala normal kɔrɔ la wa i bɛ continuer n'i ka hadamadenya ye ten a tɛ dankari la mais sani opération ka kɛ fɛn caman bɛ kɛ ka sɔrɔ k'i opérer donc n bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u kana siran min opérelen ɲɛ parce que baara min don a baara ɲɛdɔnnen don n'o tɛ caman bɛ siran n'i ko opération la caman bɛ siran i bɛ furakɛ a banna ni ala ka jɛ ye ok hali bi an bɛ nɛgɛjuru sira labila an ka wagati kɔni tɔ man jan ni mɔgɔ b'a fɛ ka ɲininkali tɛnku ko mɔgɔ bɛ nɛgɛjuru sira la allo nse a ni ce i bɛ se ka hakɛ to ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna Salif Keita Goita. Salifu Goita, ɲininkali jumɛn b'i bolo? Sinusite na o. Awɔ. Est-ce que a bɛ se ka mɔgɔ nugu kɔnɔna girinya k'a essayer ka fiɲɛ tigɛ la n'i da i tɔn kan k'a essayer ka fiɲɛ tigɛ la quoi. Ok, ɲininkali faamuyara. Ɲininkali wɛrɛ b'i bolo wa? Ayi bon o ɲininkali de bɛ n bolo. Awɔ, i bɛ se k'i ka jaabi lamɛn jamukan kɔnɔ. Ok, n y'a mɛn. I ni ce weleli la. Ok, an balimakɛ ka ɲininkali ye ko yalima ko a bɛ se ka fiɲɛ tigɛ i la ni nun gerennen ye surtout n'i dara i tɔn kan. Awɔ, n y'a fɔ cogo min na o y'ale taamasiyɛn yɛrɛ dɔ ye parce que n'ale y'i minɛ n y'a fɔ cogo min kuru bɛ nun kɔnɔ o bɛ bonya n'o bonyana o bɛ woyo datugu donc ni kuru bonyana a bɛ fiɲɛ tigɛ mɔgɔ la o y'a taamasiyɛn dɔw fɛnɛ ye donc ni fiɲɛ tigɛra dɔrɔn sinisi tɛ a tɛ fiɲɛ sɔrɔ kunkolo yɛrɛ tɛ fiɲɛ sɔrɔ tugun donc kunkolo bɛ girinya mɔgɔ caman bɛ fɔ kunkolo girinyalen don kunkolo bɛ n dimi i b'a sɔrɔ kuma caman sinusite nɔ b'a la donc an k'a faamuya k'a fɔ ko ni mɔgɔ dɔw kunkolo y'u dimi dɔrɔn hakili bɛ jigin i b'a sɔrɔ sumaya bɛ na n ka tension yɛlɛlen don a bɛɛ tɛ tension ye a bɛɛ tɛ sumaya ye i b'a sɔrɔ a tigi ye mura simple dɔ kɛ a ma furakɛli kɛ ka ɲɛ i b'a sɔrɔ ni o sugu ninnu kɛra quelque temps après a bɛ se ka sinusite kɛ mais a tɛ dɔn tan f'i ka se spécialiste fɛ yen mɔgɔ minnu yɛrɛ b'a fɛ yen n'a ye ɲininkaliw k'i la ɲininkali caman tɛnlen la k'a lajɛ an b'a dɔn fɛn min don sinisi min atteindre don maintenant ni furakɛli min kan ka kɛ ni radio min kan ka d'i ma o bɛ d'i ma i bɛ sɔrɔ ka traiter. Ok. Allez, bien, négajuru sera oui 93 91 68 92 ni ningali be aw bolo obsikalu jam kayin kono ko aw ga ningali ni ngaw tengu kene atigla mo gobla e yalma banan yere ambora ga nya fo san do be négajuru sera allo allo négajuru sera tigara
bana kunbɛ na sira fɛ mɔgɔ b'a fɔ ko bana kunbɛ o ka fisa ni bana furakɛ ye yalima kunbɛ cogoya bɛ nin bana in na cogo caman balo ɲininkali fɛnɛ diyara n ye kosɛbɛ ɲininkali diyara n ye yɛrɛ de dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la allo allo Salam alaikum. Walaikum salam. Salam alaikum. Walaikum salam. I bɛ se ka hakɛ to k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye. Ne ye Mariam Sangare. Mariam Sangare ɲininkali jumɛn b'i bolo? Ɲininkali jumɛn b'i bolo Mariam? Ne bolo den fitinin de bɛ ne bolo a ninakili bɛ degun a tɛ se ka ɲininkali min bɛ n bolo a den fitinin de bɛ n bolo a ninakili bɛ degun a tɛ se ka fɛn fɔ i bɛ se k'i to yan ka mesure jan ta i tulo b'a la a ninakili kan na. Ok. A tun bɛ wuli sumaya ni sumaya de fɛ bari sisan hali ni fɛngɛ b'a la a bɛ k'a la. D'accord. Ɲininkali wɛrɛ b'i fɛ? A bɛ ninakili da de anw ye dɔgɔtɔrɔso kɛ ka sɛbɛn bari u b'a tulo de ko k'a nun ko. I ka ɲininkali laban an b'o faamuya. den bɛ san joli la Den bɛ san joli la Mariam? Ayi turu hali a tun bɛ kɛ sumaya dɔrɔn de la sisan a bɛ kɛ ni. Den bɛ san joli la? A bɛ san joli la? Bari a commencé la depuis à 2 ans. An bɛ wagati min na sisan a bɛ san joli la? San 4. San 4 ok a faamuyara. I bɛ se ka i ka jaabi lamɛn jamukan kɔnɔ. Ok an bɛ se ka an balimamuso ka ɲininkali jaabi ko den fitinin b'a bolo min ni a ninakili bɛ degun i bɛ se k'i to yɔrɔ jan i b'a ninakili kan mɛn depuis a san 2 daminɛna mais an bɛ wagati min na sisan a bɛ san 4 de la. Mariam ka ɲininkali fɛnɛ diyara n ye kojugu parce que denmisɛnnin fɛ yen n y'a fɔ cogo min na sinusite bɛ se ka denmisɛnnin minɛ mais denmisɛnninw fɛ yen bana dɔw fɛnɛ bɛ yen nka mɔgɔw t'a dɔn kosɛbɛ n'an b'a fɔ o ma ko hypertrophie de végétation adénoïde ale ni sinusite fɛnɛ tɛ kelen ye kuru dɔ bɛ nun kɔfɛla la normalement kuru in bɛ redresser vers l'âge de 6 à 7 ans kuru in yɛrɛ bɛ farikolo dɛmɛ farikolo kɛlɛkɛcɛw de don a bɛ komi n'a fɔ kan kɔnɔna ni nun kuru maintenant n'ale kuru in bonyana nun kɔfɛ denmisɛnnin fɛ yen a bɛ se ka fiɲɛ tigɛ a la i b'i to fo yɔrɔ jan k'a mankan mɛn i n'a fɔ min bɛ ka kɛ Mariam a bɛ fɔ o ma ko hypertrophie de végétation adénoïde mais mura dɔw fɛnɛ bɛ se ka nun geren bila den na komi n y'a fɔ cogo min na ni nin sugu bɛ den na dɔrɔn a bɛna a ko k'a ye sumaya de furakɛ ka caya a ka mun ka nɔgɔn i ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma minnu ka baara ye nun furakɛ. Ok nin yɔrɔ in na docteur de y'a ma kosɛbɛ. Docteur Traoré i bɛ se ka i ka nɛgɛjuru sira labila mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ ka sɛgɛn ni nin bana in ye aw bɛ se ka weleli kɛ dɔgɔtɔrɔ ka nɛgɛjuru sira fɛ ka a sɛgɛrɛ a ka cakɛda la n'Ala sɔnna ma a se ye min ye a b'o kɛ aw ye furakɛli na sira fɛ. Nɛgɛjuru sira. Ne ka nɛgɛjuru sira ye 75 54 44 69 ani 40 o ye ne ka nɛgɛjuru sira ye. Ok o ye docteur Kadiatou Traoré ka nɛgɛjuru sira ye o kɔfɛ hali bi ni aw bɛ fɛ ka aw sen don jamukan in na aw bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ 93 91 68 92 dɔw bɛ nɛgɛjuru sira la allo. Walaikum salam i bɛ se ka hakɛ to k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Allo. I bɛ se ka hakɛ to ka i tɔgɔ ni jamu fɔ. Kasim Kurita don. Kasim ɲininkali jumɛn b'i bolo. Wala n bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ. Awɔ. Ko den man kan ka sin min ko fɔ a Kasim Kurita. Awɔ. Ɲininkali jumɛn b'i bolo. Wala ko den bɛ se ka den man kan ka fɛn wɛrɛ min ni ba sinji tɛ ko f'a ka kalo 6 sɔrɔ ko bɛ cogo di. Den man ka sin min den kan ka sin de min fo kalo 6. Wala ba man kan ka dɔ wɛrɛ foyi dun ni f'a ka kalo 6 sɔrɔ. Ok e mago bɛ o de la kun jumɛn na o fɔra. Wala an mago bɛ jaabi de la wala. Ok i bɛ se k'i ka ɲininkali lamɛn jaabi lamɛn jamukan kɔnɔ. Est-ce que o ko ye sababa ye o ye tiɲɛ ye wa. Ok i bɛ se k'i ka jaabi lamɛn jamukan kɔnɔ. Ok.
Ok, docteur Mariam, an bɛ prévention yɔrɔ la Kasum bɔra ka ɲininkali de kɛ mais a ka ɲininkali ni an ka jamukan babu se olu tɛ fan kelen mais an bɛ a ladɔnniya ka fɔ ko dɔgɔtɔrɔ b'a fɔli min kɛ i kan ka sin di den ma fo kalo 6 o nafa bɛ den yɛrɛ de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ka fara hali ba yɛrɛ kan ka da kan den mago bɛ balo la i bɛ taa sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen dafalen don sin de la o wagati n'i ye fɛn wɛrɛ fara kan a bɛ fɔ ko hali kana ji d'a ma parce que déjà a ka balo bɛ sinji de la o balo bɛɛ lajɛlen dafalen b'o la i kan k'o de d'a ma e mana taa fɛn wɛrɛ d'a ma i n'a fɔ i taara ji d'a ma i b'a kɔnɔ fa ji la est-ce que a ka balo yɛrɛ ye min ye k'o de b'a kɛnɛya a ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ lajɛlen sirilen don min na o wagati a tɛna se ka bɛrɛ sɔrɔ o la k'o min donc a fɔ ko ye dɔrɔn pour que den ka kɛnɛyaw bɛ se ka sinsin depuis n'a fitinin fo ka taa se a kɔrɔbayalen ma docteur Mariam i bɛ se ka mun fɔ ka fara o kan. Ok ne yɛrɛ bɛna dɔ fara i ka kuma kan sinji ale nafa ka bon kosɛbɛ denmisɛnnin kan a fɔlɔ ye mun ye sinji fɛn b'a la mun bɛ denmisɛnnin dɛmɛ ka farikolo yɛrɛ sinsin o ye 1 2 ni den bɛ sin bana caman bɛ yen a bɛ den kisi o ma 3 hali fièvre bɛ den na n'a fari bɛ kalaya a bɛ fièvre jigin de 1 degré Celsius mɔgɔ caman t'o dɔn sinji yɛrɛ de ye den ka fura ye den mago bɛ fɛn fɛn la a bɛɛ de bɛ sin de la donc a fɔ ko ye den yɛrɛ ka kɛnɛya de ka daminɛ depuis n'a fitinin hali a kɔrɔbayalen a bɛ se ka sin dili jɔyɔrɔ a b'a nafa sɔrɔ hali a kɔrɔbayalen fana mɔgɔ min sin gɛrɛgɛrɛ min fo kalo 6 ani den min b'a min hali n'u ta k'u sanga ɲɔgɔn ma o kɔrɔbayalen i bɛ taa sɔrɔ kelen tɛ donc an b'a fɔ an balimakɛ ye k'a fɔ ko sin gɛrɛgɛrɛ dili den ma nafa bɛ den yɛrɛ de kan ka fara hali den ba yɛrɛ fana kan donc la mi continuer ni an ka ɲininkali nka n'aw bɛ fɛ hali bi k'aw sen don jamukan in na an ka wagati kɔni tɔ man jan 93 91 68 92 an ka miniti tɔ ye miniti 5 ye hali an kun bɛ prévention yɔrɔ de la a kunna yɔrɔ ok diyara n ye kosɛbɛ prévention na m'a fɔ n bɛ segin k'a fɔ ka tila k'an sinsin a kan ni mura ye mɔgɔ ye minɛ u kana banaliser u ka se an ma an k'a furakɛ n yɛrɛ ɲumanna mura dɔrɔn de bɛ na mura tɛ dɔrɔn ye mura ye bana ye bana min bɛ se ka dankari mɔgɔ la o ye kelen fɛn caman bɛ yen an b'a fɔ ma ko facteur favorisant a bɛ se ka infection entretenir wa a bɛ se ka sinusite juguya wa a bɛ se ka na ni sinusite ye n'i mɛnna a fɛn ninnu na o fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye poussière an yɛrɛ filɛ an ka yɔrɔ la poussière bɛ fan bɛɛ fɛ donc poussière n'i bɛ poussière la kuma bɛɛ a bɛ se ka na ni nun kɔnɔna yɛrɛ muqueuse altérée ye k'ale kan ka fonction minnu kɛ ale kan ka baara min kɛ k'olu tiɲɛ donc n'olu fɛnɛ kɛra nun kɔnɔna bɛ funu n'o kɛra wo in bɛ datugu ani an ka musow fɛnɛ an balakaw bolo mais a ba ka di mun ye kuma o kuma so bɛ wusu sisi bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ o man ɲi o fana bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ o man ɲi o kɔlɔlɔ fɛnɛ bɛ yen sisi fɛnɛ mɔgɔ minnu bɛ sisi la wagati bɛɛ o fɛnɛ bɛ se ka a kɛ wagati kɔni dafara docteur an bɛ i ka kumakan laban ye jumɛn ye ne ka kumakan laban ye min ye k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna sinusite tɛ bana ye k'a fɔ ko a tɛ ban sinusite bɛ furakɛ ka ban pewu et puis furakɛ kuma de fɛnɛ bɛ a la ni nana examen dɔw bɛ yen a bɛ lajɛ olu b'an bilasira mais kuma dɔw la radio dɔw bɛ yen nɔ ou bien scanner bɛ yen an b'a di n'a dira c'est pour que k'a lajɛ bana bɛ lahala jumɛn na furakɛli cogo jumɛn ka ɲi e yɛrɛ ma a kɛ kun ye o de ye a bɛ furakɛ ka ban wa ba t'a yɛlɛma den fɛ den tɛ yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛ ala ne bɛ fɛ k'o fɔ mɔgɔw ye k'a gɛlɛya i ni ce ka nin kunnafoni ni mura bɛ an na fɛnɛ an ka to k'an nun ko k'a jɛ ka denmisɛnninw hali denmisɛnnin minnu bɛ so kɔnɔ ani mɔgɔkɔrɔba n'an bɔra poussière bɛ dugu kɔnɔna la n'i donna so kɔnɔ i bɛ safunɛ kɛ k'i tɛgɛ ko n'i kɛra i bɛ ɲɛda ko n'i kɛra ɲɛda ko la i bɛ ji k'i tɛgɛ kɔnɔ ka fini kɔnɔ k'a fiyɛ ka bɔ a b'a to poussière ni fɛn minnu dara la a bɛɛ bɛ bɔ an kan ka o de k'an taabolo ye kuma bɛɛ pour que k'an kisi ni bana ninnu ma. Ok, i ni ce ka nin kunnafoni ninnu hakili la an n'an filɛbagaw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ sinusite n'o o de ye mura banbali ale bana kun kan aw ni ce aw ka ɲamadali la an bɛ segin dɔgɔtɔrɔ ale ka nimero kan ni o de bɛ tali kɛ 75 44 69 40
75 44 69 40 ni aw mago bɛ ɲininkali la jamukan in kɔfɛ aw bɛ se ka dɔgɔtɔrɔ wele a ka nɛgɛjuru sira fɛ nin fana de bɛ dansigi bi jamukan na aw ni ci aw ka ɲamadali la a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ n'Ala sɔnna dɔgɔtɔrɔ nako laban tɛna na kɛ nin ye a bɛna segin ka na ni babu sen wɛrɛw ye an bɛna minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ plateau in sanfɛ a k'an bɛn Inch'Allah. Inch'Allah.